Bamako ana lamini na bolomana dugu Mali kono Mali ko kan Amadou El Konare dugu jɛra an bi bɛlɛ jele fo nugu wale ɲuman dɔ o ka kan dugu ma jɛ ka ba dugu ba kɔnɔ ma bɛlɛ jele bi giringa jɔ la bɛlɛ jele ni tafa sige nga dugu ba kɔnɔ ma I ka du mangigu kosɛbɛ Amadou El Konare ɲininka ko muna dugu ma jɛ bɛlɛ jele bi jɛ ka bɔ ɲɔgɔn fɛ wa bɛlɛ jele bi jɛ I ka segin ɲɔgɔn fɛ Amadou El Konare I b'a fɔ ko dugu wuli tɔ do o ye dugu ba kɔnɔ la aywa taabolo ye Amadou El Konare nga an da ku dugu kɔnɔ tɛ kelen ye dɔw ta ye sɛbɛko ye dɔw ta ye namara ye dɔw ta ye bingani ye dɔw ta ye suɲɛni ye Amadou El Konare k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ni balocogo min ye anw ye balocogo wɛrɛ ta anw na Amadou El Konare maa min mana kɛ maa hakilima ye I k'a dɔn ka dɔɔni bila an kun anw ka balo la n'o an bɛ balo an ka kuma in na Amadou El Konare I k'a dɔn hali n'o y'a sɔrɔ I k'a dɔn min ye sɔrɔ ye a tɛ boli kɛ nka an gunnen donna ye wa baara in ka d'an ni ye jarakɛ an n'a fɔ fana bada la sabula ɲɔ kunkuru cila a ma o bi kɛ ala jarakɛ ta o ye janfa ye dɛ ɲɔ kunkuru bi sin ka ci ma k'i ko maa fila de bi kuma yan sabanan yɛrɛ bɛ technique la Amadou El Konare o na bɔ e da ɲɔ yɛrɛ don wa e ko k'e ye ɲɔ masa ye ayi ni ɲɔ kɔni don I ko kolokani yan fɛ ko ala ayi ɲɛna n ko ɲɔ bila jufata de don n'o tɛ ni ɲɔ bɔra don kɔrɔden ayi ni ɲɔ kisɛ don o ta kɔrɔden kɔrɔba kunu e ni sedu kɛnɛma ɲina aw kɔni ye ɲɔ masa de aw ye sɛnɛ kɛ ni ɲɔ ɲɛna n ko ɲɔ bilatɔ don jufa rɔ n'o tɛ ni ɲɔ bɔrɔma don ayi o ta an ayiwa tabarikala o kaba bɔrɔ o tigɛ n bɛna kaba d'i ma nɛgɛw kɛrɛfɛ Gibson contrôle I k'a dɔn an n'ale bi jɛla n'a ye wulikajɔ kɛ Amadou El Konare I k'a dɔn kunnafoni an b'a dakolo walo sisan k'a ka pression lakodɔn Amadou de b'a tunkara ni maa min kelen ye jama jɛ wari dun I kelen m'a jɔna sigi kɛ kana siga ala cogo bɛ di bi Amadou El Konare Amadou El Konare n bɛ n bolo bugɔ ka don a don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le canard est déchaîné Amadou El Konare cɛw tɛ kelen ye tilew tɛ kelen ye I k'a dɔn magow yɛrɛ tɛ kelen ye abada Amadou El Konare I k'a dɔn awa douaniers kasira jamana kasira kɛsu ni ala ma janga a bɛ langolonya Amadou El Konare I k'a dɔn waatiw tɛ kelen ye I mana min kɛ cɛw la I taatɔ I segimatɔ ni sɔrɔla o ɲɔgɔn na da I kan miliyari 8 sɛfɛ wari douaniers ka wari a b'a jɛ Amadou El Konare o t'a dama ye direction générale des douanes a bilama I k'a dɔn Makari ani Kamanagango min ye recette douanière ye Amadou El Konare wari min kan ka don douaniers fɛ san o san I k'a dɔn kalo o kalo jamana kɛsu kɔnɔ Amadou El Konare miliyari 8 kɔni o ye majɛ ye nka n'i ye jateminɛ kɛ miliyari 18 sigi kelen bɛ k'o kɔnɔ o dulonnen don o bi sɔrɔ cogo di Amadou El Konare exonération ko kuma min daminɛna gouvernement fɛ min ye malo sukaro nɔnɔ Amadou El Konare o n'a damanda jamanadenw ɲɛnina u sɛgɛnna min ye juraw ye I k'a dɔn doni ka b'u kunna min ye douanier wari ye dɔ ka walankata ka bɔ a la Amadou El Konare o ye majɛ ye o tɛ nkalon ye nka sɛbɛnnikɛla ko n'i ye nin bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ jamana gɛlɛya ani balofɛnw gɛlɛya Amadou El Konare I k'a dɔn a bɛ jamana lengelanga ko caman min fana faralen bɛ ɲɔgɔn kan ka ɲɛsin jamana ma nin bɛɛ lajɛlen y'a damata gɛlɛya ye gouvernement ye jateminɛ kɛ I k'a dɔn ka wulikajɔ boloda dɔ ka bɔ fɛnw sɔngɔ na juraw fɛ n'o kɛra mɔgɔw fana n'a sɔrɔ nɔgɔya la Amadou El Konare sɛbɛnnikɛla ko o tɛ ayiwa ko kura ye o ko in delila ka kɛ Amadou El Konare o n'a ta bɛ douaniers y'u jija ka wulikajɔ kɛ Amadou El Konare n'o y'i bɔ yen a ko n'i ye jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ bi Amadou El Konare k'a dɔn Kamanagan bɛɛ fa bɛɛ lajɛlen la kalo o kalo douaniers kan ka wari min goro ka bila jamana ka wagande kɔnɔ Amadou El Konare I k'a dɔn majɛba de sigilen bɛ k'a kɔnɔ sabula jɔrɔ kelen bɛ miliyari 18 min ye douanier ɲɛmaa kura ye dalu t'a bolo fɛɛrɛ t'a bolo min ye Amadou Konate ye Amadou El Konare I k'a dɔn a kamana gannen sigilen bɛ Amadou El Konare maa bɛ ala deli fɛn dɔ la n'i y'a sɔrɔ a tɛ k'i ma hɛrɛ ye a tɛ k'i ma makama ye n'o tɛ maa min bɛ n'ale bilalo o nɔ na Amadou El Konare k'a dɔn an tɛna an da don o kuma camanw na min ye marakakɛ Mame Dukara Amadou El Konare Mame Dukara miliyari 1000 ani miliyɔn kɛmɛ 8 a y'o de walankata ka bila jamana trésor kɔnɔ maanifi kamana ganna bɛɛ lajɛlen dabali banna Amadou El Konare k'a dɔn Dukara kɔni dɔw ko suba don dɔw ko ala deli de b'a bolo wari ɲiniko la Amadou El Konare sɛbɛnnikɛla ko min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye faamaw kelen bɛ ka min sigi douaniers kunna miliyari 600 ani miliyari 56
min ye a n'a kunkanfɛ k'a kɔnɔ Amadou El Konare k'a dɔn directeur kɔrɔ n'o ye Mahamɛ Dukara a y'u walankata k'a dasi ka tila ka dɔwɛrɛ yɛlɛ kan Amadou El Konare ka wuli k'i jɔ k'i di mieux sɛbɛnnikɛla ko an b'o nisɔndiya n'o wulikajɔ la min ye ayiwa wulikajɔ juguw ye sarakati jugu Amadou El Konare fo nin k'a jɔyɔrɔ bila n'a y'a jɔyɔrɔ bila dalu min b'o bolo n'o tɛ e bolo i mana n'i sigi o kɛnɛ kelen i k'a dɔn i ta tɛ malo ye a ko min ye ayiwa directeur kura ye Amadou Konate a kamana gannen don a kanu kelen bɛ ka wulikajɔ boloda fa bɛɛ lajɛlen la haraba i b'a fɔ naji bɔnnen bɛ jama wari sɔrɔ cogo la a tɛ bila Mahamɛ tɛ Mali la wa o tɛ Mahamɛ wele u ka wele dɛ n'u ma Mahamɛ wele a ma ɲɛnabɔ walima a tɛ gɛrɛ a la gindo min tun b'a bolo Amadou El Konare sɛbɛnnikɛla ko a ko bɛ nin cogo in na i k'a dɔn kɔrɔtɔ kojugu bɛ na ni sarajugu cɛ o bɛ kɛ i ka kɔrɔtɔ i k'a dɔn fo nin ka bɔ de haraba n da waati ka se Amadou El Konare k'a dɔn ko gɛlɛyara i bɛ malo a ko an bɛ don min na ko bi malo kɔni i k'a dɔn douane directeur général a n'o man jan bilen ka sababu kɛ wari sɔrɔ baliya dabali tɛ yen fɛɛrɛ tɛ yen Amadou El Konare i k'a dɔn ale bɛna don min disi gosira dunun fɔra bala fɔra na nin kɛ Amadou El Konare k'a dɔn i bɛ nin kɛ a bɔ douanier baara kɔni kɛnɛkolonjala don Amadou El Konare i b'a kɛ mɔɔw n'a ye o nin mun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ Canard déchaîné kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara ne bɛ n tɛgɛ don teliya la kunnafoni sɛbɛn informateur min ye Yatara Ibrahimu a ye sɛbɛn kɛ a ko an ka to wariko ale bunankun kan nka an na taa banki fa fɛ sɛbɛnnikɛla ko an bɛ donni min na i ko bi min ye BMS SA a tɔ kɛli ka sanayɛlɛ sɔrɔ e ko o dugu ma jɛ sa wa a ko cɛ kura dɔ bɛ yen ko min ma Danfa Koyita Lafiya Koyita ale de sugantira i k'a dɔn ka kɛ BMS ɲɛmaaba kura ye sɛbɛnnikɛla ko nin ma bali maa caman na maa minnu bɛ yen ni u bɛ i k'a dɔn Lafiya Koyita dɔn a ko maa n'i ye ɲuman kɛ n'i bɛ cɛsiri kɛ i k'a dɔn filɛbaa wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso la min t'a cɛ ye a ko Mali minisiri min ɲɛsinnen don musaka ko ni sɔrɔ ko ma n'o ye Aluseni Sanu ale yɛrɛ de ye bataki kɛ koyi bataki min na a y'a jira k'a fɔ an bɛ donni min na i ko bi cɛ kelen min bɛ yen ni danaya b'o kan n'a b'a fɔ o ka bila BMS ɲɛmaaya na o ye Lafiya Koyita ye a ko min ye a bɛna bila maa min yɛrɛ nɔ na n'a bilal'o nɔ na o ye Alu Kulubali ye a ko min ye i k'a dɔn bataki min cira o de filɛ koyi a ko ale min ye i k'a dɔn jamana ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen ye bi musaka ko nasaratigɛw la i k'a dɔn ani banki jɔyɔrɔw fali la ale yɛrɛ kɔni y'a kanu bisa min ye Lafiya Koyita danaya ka d'a kan k'a kɛ i k'a dɔn BMS SA ale directeur général ye k'a bila i k'a dɔn Alu Kulubali ale nɔ la nin ye sɛbɛn ye min tɛgɛ nɔ bilara Mali yɛrɛ minisiri min ɲɛsinnen don musaka ko ma ni o ye Aluseni Sanu ye sɛbɛnnikɛla ko a fɔra cogo min na a kɛra ten koyi min ye i k'a dɔn danaya tara ni k'a da Lafiya kan i k'a dɔn a ka se ka bila i k'a dɔn nin banki belebeleba in ale kunna sɛbɛnnikɛla ko wa a tɛna ni dɔwɛrɛ ye yiriwa ani sɔrɔ sabatili kɔ banki in tun bɛ nafolo fɛn o fɛn kamarɔya ɲɔgɔn kan banki ko baara la k'a bɛɛ lajɛlen dɔnniya bɛ nin cɛ in na wa i kana sigi a la i k'a dɔn a b'a jɔyɔrɔ fa k'i jɔ n'a ye kɛlɛw a ko n'i ye BMS yɛrɛ ta k'a lajɛ banki don min yɛrɛ kɔni sigira kabi min ye i k'a dɔn a san 2002 waati i k'a dɔn a maa min bɛ yen n'o ye Alu Kulubali ye kabi janvier kalo tile 3 san 2019 ale kɔni taara ka bila ɲɛmaaya la i k'a dɔn u ka kolatigɛ jɛkulu ka jɛrɛ 58 senfɛ min ye san damadɔ tɛmɛnen kɔ jateminɛw de y'a jira sa k'a fɔ maa kelen min bɛ yen n'o bɛ se ka BMS yɛrɛ kɔni kɛ bɛɛ lajɛlen sago ye nin waati in na jamana ka sɔrɔ kɛ ni ka sɔrɔba kɛ o de ye k'a dɔn Lafiya Koyita ye sɛbɛnnikɛla ko a kɔni nanen i k'a dɔn k'a fɔ a panna ka na tun yɔrɔ in na i k'a dɔn o tɛ i k'a dɔn jɔyɔrɔ fɛn o fɛn bɛ yen ni sen bɛ da kelen ka yɛkɛw ka n'i jɔ fɔ i k'a dɔn ɲɛmaaya jɔyɔrɔ la u ko min ma ko greffier tous les échelons a y'o baara bɛɛ lajɛlen sabati o tuma n'i ye BMS yɛrɛ bilama ta k'a lajɛ i k'a dɔn min ye san 2020 tɛmɛnen CFA wari miliyari 1,004 i k'a dɔn u y'o kamarɔya ɲɔgɔn ka sɔrɔ dɔw nasaratigɛ la wa min ye i k'a dɔn miliyari 897 i k'a dɔn ka taa bila décembre laban na olu farala ɲɔgɔn kan a ko an bɛ donni min na i ko bi ka danaya da i k'a dɔn Koyita kan ka na bila a kunna a ko maaw k'u sigi ni sɔrɔ ye wa min ye banki matarafabaw mago bɛ wulikajɔ fɛn o fɛn na ko nin cɛ in a bɛ se k'a ɲɛnabɔ sabula a b'a ɲɛdɔn kunnafoni filɛ an ye min bɔ informateur kɔnɔ u ka bidon bɔli la Amadou El Konare n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le hogon Amadou El Konare i m'a fɔ ko Lafiya Koyita ale de kɛra BMS ɲɛmaa ye wa a fɔ k'a k'i sigi min ye wa kasa duman na yɔrɔ furannen don k'a jɛ yɔrɔ jijalen bɛ yɔrɔ dilannen bɛ k'a ɲɛ min ɲɛ ɲɛta ni dabali ye i k'a don donnen don k'a bila a ɲɛ o tuma a k'i jija ale n'u Kulubali y'a bila da
danga mina Kulubali i k'a dɔn a k'a to danga kelen na ni ka yigew kɛ min ye Alioune Kulubali ale de bɔra yen min ye Lafiya Koyita i k'a dɔn ale bilala nɔ na Amadou Konaré i k'a dɔn n'i y'a ye mɔgɔw bi nisɔndiya ni BMS-SA ye baara min kɛra ɲɛtaa min kɛra cɛ kelen min ye Alioune Kulubali a bɛ taa bi ka banque in to yen a nisɔndiyalen a walawalalen a baarakɛɲɔgɔn nisɔndiyalen u walawalalen don sabula i k'a dɔn a ye banque in wuli k'a jɔ a sen dabara ka ngaki kɛlɛw Amadou Konaré i k'a dɔn kabini banque bɛ lengelanga la min ye gɛlɛya caman ye o nana fara BMS kan Covid-19 o kɛra ala gɔngɛli i k'a dɔn o kɛra sababu ye ka diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen jɔ maa si kun tɛ se ka da la k'a fɔ BMS-SA a na balo nin kɔfɛ ayi sɛbɛnnikɛla ko a ko di min ye dankɔrɔba ye ale yɛrɛ kelen bɛ k'i ka misali ta Babali Baka filajɛ ale nu nani i k'a dɔn a nana baaraw lajɛ ka wulikajɔ kuraw boloda ka yɛlɛma kuraw boloda dɔw ko nin jɛ yɛlɛma a kunkolo bɛ yen wa maa bɛ se ka nin kɛ banque ko la Amadou Konaré k'a dɔn san 2 bi dafa tuma min i da bɔra k'a fɔ miliyari 1,000 ani miliyɔn 400 maa kelen min sera k'o yɛlɛ k'o fila o bila banque kɔnɔ Alioune Kulubali ale don a ma daw ma min ye BMS-SA ye a nana jija kɛ banque minnu bi ɲɛ Mali kɔnɔ k'a bila olu fɛ banque minnu bi ɲɛ farafinna k'a bila olu fɛ Amadou Konaré i k'a dɔn jamanadenw kamana ganna faamaw kamana ganna yalima dalu jumɛn bɛ Alioune bolo de dalu wɛrɛ t'a bolo baara ni jɛ ani jelenya kɔ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn BMS kɔni bilama a yelen barika bonyana kosɛbɛ k'a drapeau yɛlɛ sanfɛ kosɛbɛ min ye Alioune ye Alioune kɔni b'i kɔ don banque in na a nisɔndiyalen n'a wasalen baarakɛlaw wasalen ɲɛmɔgɔw wasalen don a nɔfɛ sabula a ka cɛsiri ani wulikajɔ kɛra sababu ye ka banque in yɛlɛ sanfɛ jamana faama bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen don a la a ko Alioune min ye Alioune Kulubali ye maa gansan tɛ koyi ka sababu kɛ a bɛ wele don min bɛɛ lajɛlen dalen kun don a la k'a fɔ BMS a bɛ se k'a sanayɛlɛ wa a y'a sanayɛlɛ bi k'a bila Lafiya Koyita ɲɛ o tuma Lafiya Koyita k'i jija min ye wulikajɔ ni cɛsiri min bɛ se k'a to banque i k'a dɔn a ye yɛlɛli min kɛ a kana jigin bilen an bɛ don min na ko bi Alioune Kulubali sɛbɛnnikɛla ko maa kelen b'an ka jamana kɔnɔ min bɔra ka fanga ɲini kɛ o fana ye banna ye min ye Seydou Mamadou Kulubali Sira Seydou i y'a dɔn wa o baden dɔgɔnin de don o badenkɛ de don fa kelen ba kelen o kuma a n'o ye soma ye o kuma a ti bali ma fa kelen ba kelen a ti bali ma sɛbɛnnikɛla ko a ko di ninnu ye baara de dɔn koyi ninnu kɔni i k'a dɔn u fa y'u dege min na u den ɲɛta u ma don diɲɛ foyi la ɲɛ sɔrɔ la a banna nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min salo ka bɔ le Hogon kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara kunnafoni sɛbɛn Nouvelle Horizon min ye k'a dɔn Tuguna A Traoré a ye sɛbɛn kɛ Tuguna ko a bɛɛ n'a ta ni wulikajɔw ma kɛ jamanakuntigi Assimi Goïta a k'a jɔ a cɛjɔyɔrɔ la e ko min ye jamana in maaw yɛrɛ tɛ ka foyi fama a taacogo kura la tun sabula min ye i k'a dɔn k'a fɔ kabi minisiri ɲɛma Choguel nana i k'a dɔn k'a fɔ disi kɔni sɛbɛkɔrɔ dalen don transition taali la o min ye ko ye i k'a dɔn ni Mali tɛ o ma deli ka ye diɲɛ yɔrɔ si a ko n'i ye furancɛrɔ fanga ko mɛn i b'a fɔ de waati gɛlɛn la tɛmɛli nka anw ka waati gɛlɛn la fɛn min tɛ kɛ diɲɛ jamana si la anw yɛrɛ ye démocratie ni politique ye jamana minnu na k'a ye k'a fɔ awa ŋwara fili o ka kɛ i k'a dɔn furancɛ fanga kɔnɔ i k'a dɔn dabalibanko don nka sɛbɛnnikɛla ko ŋwara fili bɛ ɲini ka ye i k'a dɔn an ka transition in kɔnɔ koyi nka ko gɛlɛya ye fɛn jumɛn ko yanni maa ka jigin i binyɔrɔ la i talonna yɔrɔ jumɛn i k'a dɔn ɲininkali i kan ka tɛngu yen na a ko min ye projet de loi portant loi électorale min ye i k'a dɔn hakili jagabɔ dɔw kɔni kɛra tile filanin na minnu bɛ tali kɛ i k'a dɔn kalata hakilina n'a sariya kuraw kan ni ka olu danganamaya na ka olu kɔni to ba la sɛbɛnnikɛla ko o kɔni kɛra conseil des ministres senfɛ nka min bɛ tali kɛ i k'a dɔn wa politique jɛkulu minnu bɛ yen n'u k'a ma cadre d'échange u y'a jira k'a fɔ bi i k'a dɔn awa projet de loi min bɛ yen ni u y'a bɔ nin ye jɔn ko ala ko olu politique ma u tɛ nin galama bi u tɛ nin galama sini wa u b'a fɛ i k'a dɔn k'a fɔ awa yɛlɛma ka don a la a ko olu kamana gan yɔrɔ ye fɛn jumɛn waati min na transition sigira ministriso min ɲɛsinen don an ka jamana marakow ma n'o ye ministère de l'administration territoriale décentralisation lieutenant colonel Abdoulaye Maïga ale cɛ ye baara belebeleba caman de kɛ wa a ye baara kelen o kelen kɛ k'a bɛɛ lajɛlen kɛra i k'a dɔn lafaamuyali ni bɛɛ lajɛlen lamɛnni kɔnɔ i k'a dɔn a bɛ fɔ min ma inclusivité o tuma olu ni parti politigiw ye ɲɔgɔn ye fɛn o fɛn min ni Abdoulaye Maïga tun b'a kɛ ani k'a dɔn politikimaw tun bɛ jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ sabula n'i ye kalata ko fɔ i bɛ politiki matarafabaw ko fɔ nka bɛnkan caman taara olu fɛ minnu bɛ tali kɛ kalata labɛncogo ɲuman na ko nka kabi waati min na Dr Choguel Kokala Maïga ale kɔni nana minisiri ɲɛmaaya na olu ka baaraw talen k'u y'u sen da o kan k'o cɔngɔ Choguel yɛrɛ ye minisiri dɔ sigi a yɛrɛ senkɔrɔ
o dɔnnen bɛ a la o kɔni kana hakili jagabɔ kura dɔw kɛ kalafili sariya dɔw kan u ka sɔrɔ ka n'o bɔ de sɛbɛn ɲɛ yɛrɛ la k'o ta u b'a la k'o wajibiya parti politique man ko u ti jɛn n'o ye bi u ti jɛn n'a ye sini olu bɛ min fɛ i k'a dɔn kalata labɛnw ka lasegin ministère de l'administration territoriale ma a ma sɔrɔla k'a fɔ transition na Abdoulaye Maïga tun ye baara mun kɛ olu parti politique u b'u yɛrɛ ye o kɔnɔ o tɛ k'a fɔ i k'a dɔn Abdoulaye ka d'u ye walima a man d'u ye k'a ye baara min kɛ a kɛra jɛɲɔgɔnya ni lamɛnni kɔnɔna la sabula Abdoulaye Maïga ye baara fɛn o fɛn kɛ o waati la a ye olu parti politique wele wa u ye ɲɔgɔn ye wa olu ye laɲini fɛn o fɛn kɛ o bɛɛ lajɛlen taara bɛrɛ la nka min ye Choguel nalen kura min daminɛni ye olu tɛ fɛn galama o la u t'a bɔ yɔrɔ dɔn a kɛra ni dalu min ye u t'a kalama o tuma u bɛ min ɲini jamanakuntigi Assimi Goïta fɛ o ye a ka sigi ka bɔ kɛ n'a ye gouvernement fɛn bɛɛ lajɛlen to Choguel ka bolo kan a laban maa caman dame a la ko dɔw bɛ sɔn ka fɔ u jigi kɔ o tuma min ye olu politique maaw a maa caman bɛ ka jalaki bu kan olu ka kuma ka ca nka an bɛ don min na i ko bi fɛn dɔ bɛ yen ni Assimi m'a lajɛ a laban i k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ fɔ k'u soso u sama ka tila k'a fɔ k'u sosa Ala kan'o kɛ kunnafoni filɛ an ye min bɔ i k'a dɔn Nouvelle Horizon kɔnɔ a ka bidon bɔli la Amadou El Konaré ne n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le Pélican nin y'a bolo ko siɲɛ 60 ani siɲɛ 9 ye maa min ye sɛbɛnni in kɛ i k'a dɔn dɔgɔtɔrɔ Musa Dugunɛ Amadou El Konaré maa bi fili i ni yɔrɔ to ma n'i ni yɔrɔ kuma i fili man di o ma abada Amadou El Konaré k'a dɔn imam min ye Badalabugu alimami ye tile 2 ye bɔli Amadou El Konaré i k'a dɔn a ka kuma a kan de cɛman a kan de musoman Mali kɔnɔ ani Assimi Goïta do Amadou El Konaré i k'a dɔn ayiwa min ye wulikajɔ ye min ye imam Diko a yɛrɛ kɔnɔ ko ani hakilina minnu b'a la Amadou El Konaré k'a dɔn a yɛrɛ da de kɛra sababu ye k'a bɛɛ lajɛlen da kɛnɛ kan fo maa bɛ nin kuma fɔ dɛ a yɛrɛ da de ko min ye ATT ye ale de ye Ala deli o ka fanga ka bin min ye n k'i ɲininka min dar'o kan a ye Ala deli o ka fanga ka bin Ibrahim Boubacar Keïta a ye Ala deli Ala sɔnna a ma Ala y'ale ka kuma mɛn i k'a dɔn Ibrahim Boubacar Keïta k'a ka fanga dafiri o tuma mun de bɛ i k'a dɔn Assimi Goïta ni min cogo dɔn ni ye Ala deli i fana ka fanga bi dafiri a ko kuma in bɛ nin de nɔfɛ a ko ta min ye sɛbɛnnikɛla ye a ko nka min ye imam Diko a bɛ ɲinɛ min kɔ Ala ye cɛnin min da san dan balo kama o ti sa abada sa kɔnɔndɔn Amadou El Konaré i k'a dɔn imam Diko a ka wulikajɔ ni cɛsiri nin kɔni ye haramu da kelen de ye ani faamakuraw ni ɲɔgɔn cɛ sabula i k'a dɔn babali kuma i k'a dɔn ani kuma gɛlɛnw ani kuma dulonnenw i k'a dɔn a y'o kumaw de fɔ sabula min ye wulikajɔ min n'a b'o nɔfɛ o de ye kabini a nana Assimi Goïta sigira don min o kɔni ma jate ayiwa kosɛbɛ i k'a dɔn o ma sɔn ka ayiwa a nɔfɛ taama kɛ Amadou El Konaré i k'a dɔn dimi jubaju de ye nin ye n'o tɛ i k'a dɔn weleli ye tiɲɛ a ye n'an ka dugawu kɛ jamana ye a ye n'an ka kuranɛkala kɛ Amadou El Konaré o laban ka taa kɛ politique kuma ye fo ka taa kumaw bɔ a kɔnɔ kuma minnu yɛrɛ ni jamanadenw kamana ganna maa de tun kan ka nin kuma fɛ nka imam Diko maa kodɔnna i k'a dɔn maa kegu maa kalanin ba a yɛrɛ laban ka taa nin kuma in fɔ a yɛrɛ tiɲɛni ni tiɲɛni minnu kɛ ka Ala deli ka faamaw dafiri Amadou El Konaré i k'a dɔn a ye maa caman jigi de waro sɛbɛnnikɛla ko maliden caman de bɛ yen min kamana ganna hala maa minnu b'a kanu minnu bɛ yaala nɔfɛ olu yɛrɛ dabali banna min ye imam Diko nin ɲɔgɔn na baliku nin ɲɔgɔn na cɛkɔrɔba a sera ka nin kuma in fɔ cogo jumɛn in na k'a fɔ ale de ye Ala deli ni fanga ka dafiri ni dun ye jateminɛ kɛ a dun ni maa minnu kun bɛ ɲɔgɔn fɛ n'u ka di ni bɛɛ lajɛlen y'a fɔ k'a fɔ ani ninnu ka di kosɛbɛ n'i yɛrɛ da ko i ye Ala deli kɛ k'olu ka fanga dafiri Amadou El Konaré i k'a dɔn sɛbɛnnikɛla ko ayiwa imam Diko tɔ tɛ kɔlɔkɔlɔ la bilen nka an bɛ don minɛ ko bi i k'a dɔn ayiwa jateminɛnaw malidenw kan k'a dɔn k'a fɔ ni kɛlɛ in kɔni ma ban n'a ma se ayiwa jahadimaw la n'u jahadiba bɛɛ lajɛlen ma dakasa imam Diko nɔ don dɛ maa min bɛ Ala deli k'Ala bi sɔn n'a ye Ala deli sisan jahadiba bɛɛ ti sa n'o Ala deli bɛ yen i ka Ala deli ka ATT gɛn ka Ala deli ka IBK gɛn i bɛ se ka Assimi gɛn o Ala deli bɛ yen Bamanju ma gɛn o kuma n'an jiginna an ka taa ɲininka an bɛ taa ɲininka dɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ni ka bɔ le Pélican kɔnɔ a ka bi bɔli la nɛgɛw karafe
k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Amadou El Konaré Amadou El Konaré ni tulogere bɔra dɔn na ni dunu bilala ni ma ale kɔrɛ ale ti jɔ dɛ kana siga bala cogo bɛ di karamɔgɔ daba tungura kunnafoni sɛbɛ l'Express de Bamako Musa Jara ni Musa ka sɛbɛn ye Musa ko a bɛɛ n'a ta ɲininkali tɔ min bɛ koyi a ko Mali tɛrɛ taara fa jɛn fɛ layidu fɛn o fɛn taara o kuma a ko bɛ cogo di sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na i ko bi n'i ye tɛrɛnko kuma fɔ dɔw ja bi tigɛ ten balawu wa maa minnu ja bi tigɛ kana siga u la dɛ olu nɔ bɛ kunna tɛrɛnko dulonnen don olu la kaki i k'a dɔn i n'a fɔ sɛbɛnnikɛla ka fɔ la Société du patrimoine ferroviaire du Mali Sopafer ale maa ɲɛma i k'a dɔn Ibrahim Maïga directeur général sɛbɛnnikɛla ko a ko jamanakuntigi Assimi Goïta min ye ministre ɲɛma Choguel Kokala Maïga bolo maa funu a bɛ d'a tigi kɔrɔ dɛ a ko an bɛ don min na i ko bi ni tɛrɛ balamɛ yɔrɔ la a balani bɛ Ala ni Ibrahim Maïga ale ka ko dɔw fɛ o kuma k'u ka wuli k'u jɔ u cɛ jɔyɔrɔ la sɛbɛnnikɛla n'o ye Musa Jara ye a ko an bɛ donni min na i ko bi maa o maa bɛ yen ni o ye fasoden ɲuman ye n'o bɛ hami i k'a dɔn maa tɔɲɔnenw na i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen sago ye bi tɛrɛ baara ka daminɛ kura ye waasa cheminot minnu bɛ yen minnu y'u seko bɛɛ lajɛlen kɛ jamana ye k'u yɛrɛ di k'u ka sow ni baaraw bɛɛ lajɛlen bila a kama ka n'a ye bi jamana de kɛn bɛ fitiriwaleba ye olu ma ka olu bila tɔrɔkɔ la karamɔgɔ daba tungura ko a kan ka lajɛ ni ɲɛ wɛrɛ ye sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na i ko bi min ye den kɛrɛfɛ kɔlɔbɔ i k'a dɔn kamana guan k'o de ye cheminot maaw u ta ye bi dɛ a ko an bɛ don min na i ko bi ni jamana faama ni u ma wuli k'u jɔ u cɛ jɔyɔrɔ la a bɛ n'a fɔ an tɛ Mali kelen kɔnɔ a ko nin bɛɛ lajɛlen ye mun gɛlɛya ye i k'a dɔn cakɛda min yɛrɛ ɲɛsinnen don tɛrɛsira ko koɲɛw ma ni o ye Sopafer ye ko a maa ɲɛma a ka cogo a ka sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye k'a dɔn transition maa ɲɛma colonel Assimi Goïta sɛbɛnnikɛla ko a mana kuma sɔrɔ waati o waati a b'a fɔ min ye k'a dɔn bingali minnu bɛ jamana kɔnɔ ŋanamu ni suɲɛliba kulew i k'a dɔn damakɛɲɛbaliyaw wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ fɛɛrɛ ka sɔrɔ o la nka an bɛ don min na i ko bi i k'a dɔn ni o kumaw jɛlen don i k'o tori tigɛ n'a ŋaniya jɔnjɔn b'u la jɔn ko ala k'u ka tɛrɛnko bolila maaw u ka kisa u k'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye k'a dɔn awa Société de patrimoine ferroviaire du Mali n'u k'a ma Sopafer a ko ni dekun tɛ fila ye a maa ɲɛma n'o ye Ibrahim Maïga ye a kɛlen don ka dekun ta bi ni k'a ɲɛsin k'a dɔn cheminot baarakɛlaw ma u ka wulikajɔ fɛn o fɛn taara walasa fɛɛrɛ kura bɛ se ka sɔrɔ tɛrɛ yɛrɛ ka point kɛ kura ye a bɛɛ lajɛlen de balannen don i k'a dɔn nin cɛ in na o tuma sɛbɛnnikɛla ko fura de ye kelen ye dɛ a ma juguya tɛ ale ye kelen kɛ mɛ juguyaba ye cheminot maaw ma o tuma ko k'a gɛn ka bɔ nin yɔrɔ in kunna maliden tɔ ma kɛ ale kelen ye sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko n'i y'a ta ni k'a lajɛ layiduba caman taara tɛrɛnbolilaw ye layidu caman taara i k'a dɔn cheminotw ye nka a fɛn o fɛn bɛ yen ni wulikajɔw taara la a dɔw bɛ se ka kɛ tuguni i ko dolo kuja a kuma bɛ wuli ni k'a da to kɛ ɲɛ ti sɔrɔ a ko la sɛbɛnnikɛla ko olu y'a sɛgɛsɛgɛ ni k'a ɲɛdɔn ko yɛrɛ balannen don yɔrɔ min na dɛ i k'a dɔn o belebeleba o de ye nin cɛ in ye n'o ye directeur général min bɛ yen ni o ye Ibrahim Maïga ye o kuma u bɛ wele da ka tabale gosi jamanakuntigi Assimi Goïta ka tabale gosi min ye Choguel Kokala Maïga u ka wulikajɔ boloda joona walasa tɛrɛnko ani tɛrɛsira ko ka kɛ tarafa ta ye ni ye kokura n'u ma yɛlɛma don Sopafer ɲɛmaaya ko la i k'a dɔn k'u solen ka bɔ nka k'u ma taama kunnafoni filɛ an ye min bɔ l'Express de Bamako la a ka bidon bɔli la Amadou El Konaré misirima ka kɔfilɛ ɲɛfilɛ o ye laada ye n'o tɛ fa bɛɛ lajɛlen ye dibi ye Amadou El Konaré an bɛ bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma l'Express teliman kɔrɔ o don maa min ye fasiri in kɛ a tɔgɔ de ye ko karamɔgɔ Siribe karamɔgɔ ko a k'i k'a dɔn jamana waridunnaw sow ŋanamumaw ani bingalikɛlaw Amadou El Konaré jɛjugu sigibaw i k'a dɔn kiiri belebeleba dɔ de tun bɛ sen na min n'a nana kun ye dɛnɛn dɛmɛnen Amadou El Konaré i tulo kɛrɛbɔsigi Bakari Togola a n'a maa 11 min ni jalaki binnen d'u kan a ye tɛmɛ a ka taa so furukan o fɔra kiiritigiw fɛ wa ne m'a f'i ye ko kiiritigɛlaw fɛ yen f'ulu k'a ɲɔgɔnna to a ka ten ayi n'a fɔra i ma fɛn wɛrɛ la ko fulikan i bɛ tɔɔrɔ nka tribunal la ni fɔra fulikan o kɔni hali t'i kɔfilɛ Amadou El Konaré Soumaïla Boubé Maïga min dunna fɛ o fanga ka bon kosɛbɛ date don a ka kuma na fɔlɔ a k'i jɔ dɔɔnin a ka dɔ kɛ kaso la Amadou El Konaré sɛbɛnnikɛlaw ko
ministère public i k'a dɔn ale de ko a dalen don ayiwa i k'a dɔn nin waridunnaw na Bakari Togola Jigiba n'u k'a ma Anfa Kulubali Soloba Madi Keita Seydou Kulubali Idrissa Traoré min ye Case Kulubali Ndiye Doumbia Alou Dambele Mahamadou Fomba Diallo Moussa Dambele Ibrahima Kulubali Madi Keita ani Bakari Togola Amarel Konare i k'a dɔn ninnu de ko don min ye minɛ ni sɛbɛn ye ani jalaki min bɛ du ka tubabukan na atteinte au bien public faux usage de faux complicité Amarel Konare i k'a dɔn dɛnɛ tɛmɛnen novembre kalo tile 29 kiiri sunba kɔnɔ n'o ye cour d'assises spéciale min kɛra Bamakɔ Amarel Konare i k'a dɔn a tun bɛ waridunko de kofɔ ani jɛjugu ani ŋanamu sɛbɛnnikɛla ko min ye saratigiw ye u ko Bakari Togola i ni maa 11 min ɲɛfɔ minnu fɔ a ye tɛmɛ a ka taa ka so n'a ye nin ɲɔgɔn na wɛrɛ kɛ i k'a dɔn tasuma na da la nka min kɔni fɔlen don an ni tɛ nin na o tuma nin y'a bilalen sariya t'a an nɔ minɛ bilen bada tabarikala Premier ministre kɔrɔ min ye Sumele Bube Mayiga e k'i jɔ fɔlɔ e ta in grave i fana o bon ego Bube bɛ mun k'i la wa Bube c'est bon grand frère un bon grand frère et tu n'auras aucune occasion non bon il pas au kuna un bon jeune frère vous demande il qui pas au kuna a fɔ ko Bakari Togola ka kiri banna o tuma tɔw ta ka ɲɛɲini Bube an kɔrɔ fɔlɔ jalaki min b'i ka a ka giri jalaki min b'i ka ka bon kosɛbɛ i k'a dɔn a ɲɛɲinini ani kunnafoni tɔw yeli i k'a dɔn an b'o de kan k'o kɛ i k'a dɔn yɔrɔ bɛɛ Bube yɛrɛ kun ko kiiritigɛla ma i kiiritigɛla kuntigi e kuma n ko nin sɛbɛn a fɔra ko a ko bɛɛ lajɛlen bannen don a datugura a kuma tɛ fɔ bilen o tɛmɛnen kɔfɛ min ye vérificateur général ye dabali t'o bolo se t'o ye sabula nin ko in a fɔra ko secret défense o don kiiritigɛla ko nin ye mun kuma y'i da de o dun don koyi nin ye mun kuma ye e da nin ye mun kuma y'i da an bɛ se ka jamana walo ka jamana da kolondi k'a filenkolondi ko secret défense walima ko vérificateur général t'a ɲɛɲini a ɲɛ bɛ ɲini wa e b'a ka kuma min fɔ nin ye Sumele Bube Mayiga dossier in ma bila don kelen da kelen a ma dabila ministre min kun bɛ yen n'o ye saratigiw ka ministre ye i k'a dɔn sen ka na ko in kɔrɔ o y'a bila min nana i k'a dɔn o ye dabali kura sɔrɔ ka fɛɛrɛ kura sɔrɔ min ye sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛw ye k'a bɛɛ lajɛlen sɛnsɛn min ye ko kun fɔlɔ ye o kun kɛra maa dɔw welela ka taa ɲininka i k'a dɔn a yera k'a fɔ min ye hakilinaw ye a ti dafa abada a ko ɲɛ ti dɔn abada minnu yɛrɛ bolo kun bɛ kɛ la n'o ye ministres ye ministre minnu ye sɔrɔdasi ministres ye n'olu ma wele k'u ɲininka o de sɛbɛn i k'a dɔn e fa b'a la ani maa wɛrɛ président ka avion o saniko kuma o b'a la maintenant minnu nana sɔrɔdasiw ye o b'a la i k'a dɔn ganamu caman bɛ yen wari min kasa b'i yɛrɛ de ka bon fo k'a fɔ k'a to ten n'aw ma wele k'a ɲininka k'a kiiri nin tɛ jamana dakolondilen k'a filenkolondi ni nin ko in bilala ten i k'a dɔn fo haute cour de la justice sariya b'anw bolo yamaruya b'an bolo a se b'an ye a dɔnniya b'an na a kalan b'an na ka kiiri in kɛ i k'a dɔn nin kuma in kɔni fɔ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn yɔrɔnin bɛɛ ji jiginna i k'a dɔn kɔrɔbarakɛ ka t'o la sabula min ye a bɛ wuli ka jɔ ni jateminɛ kura ye i k'a dɔn a ma se ka fɛɛrɛ foyi sɔrɔ a bɛ se k'i fosi cogo min ka bɔ procureur bolo procureur kɔni ani saratigi minnu bɛ yen olu kɔni ye sarakisɛw bɔ sa ka taa bi cour suprême u y'a jira k'a fɔ min ye Bube Mayiga ye u k'a minɛ ka taa n'a ye kaso bonba la sabula min ye sɛgɛsɛgɛli tɔ ye ani wuli ka jɔ kuraw olu bara ka kɛ jateminɛ caman de bara ka kɛ o dama don ale ta la fɔlɔ a yɛrɛ kelen da koyi sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye a wala de programmatɔ militaire in ye a ko bonyana fo k'a fɔ k'a to ten i y'a dɔn Sumele Bube Mayiga ale bɛ ko in kɔlɔlɔ la min ye ministre muso wɛrɛ ye min ye madame Buware Fili Sisɔkɔ i k'a dɔn ani Mahamadu Kamara ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛ jalaki kelen kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko saratigiw kɔni y'a jira k'a fɔ min kɔni y'u datugulen u ka datugu fɔlɔ u kana fiɲɛ sama dɛ min kɔni ko tɔ a bɛ ɲɛɲini min ye ayiwa waati wɛrɛ ye ani kiiribulon wɛrɛ o de bɛna labɛn sa a wa labɛnni senfɛ min ni min kɛra a ko tɔ bɛ sɔrɔ ka détailler ni k'a ɲɛfɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Express kɔnɔ Telimankɔrɔ a ɲɛna
Kama da batu mura min diga do teliala min ye ka do nga fo info 24 Ibrahima M Gay ale fana mana ako min ye na manya ka fo bube welela e ka do Philippe so welela Mahamadou Kamara obe kasola o kuma min ye mamunyo wele ode malikiriye o malikiri kele kuru supreme o ye wele bla Ben Barkama Beri Barka ko Ben Barka ko malije ka ale o kale marocain di ayifu ayite pew malien ayo fo arabu kana amo fo bamananga ayo fo arabu kana ma bana e ka to ibani te ben gara ko ako Ben Barka ale welela Ben Barka mana waka ko ka tena ate machi ben gara ko olu ya nyanyini yala ka do gouvernement min be bi John ngele mo olu ministre tiela min kele do ka Ben Barka code go no sebe ala dala de ako ka do o ka nyanyini ningo do ka o tigi nyininga o koma o pourquoi o explication o ka se ka odi akoni ya taka laje minye équipement militaire mamunu tumeno ibe ka krefe mawye ako mwenye ka do Ben Barka awati la utume ale de wele ko lom de dossier niye ko foi ka do awati ibe ka tlela ale ko ke ko ala de yake ko ako ame doni mina iko bi mali chwala dana ya dara kan kata minye bangi bala abo bara la joro bayre ba boloye o kara mali chwala o nga welele ale bala ki sinsin ko aka Morocco nationalité ga ko ale Morocco kai ale te malidenye sebeni kala ko ona ke ka do nga fo awapuma bay mi bali mana ko mali e jefe bela jele ke ni chenye wallahi blaka ta jamana nyema sinkoro wari bomba mumbe jamana ki lase ola jamana mago jora ila ko do nyami me ki kanu nyebo e ko ki te malidenye ako ni fitiri wale wa ni mungoye sebeni kala ko nga minye chomi kele do femina oye ka fo gouvernement mimbe bide ministry do de be ano na ke ho ha ho kenwanye o ko ni de kele do ki seda alambo dala o kuma ko minye shogal ko kala maiga Asimi Goita minye transition jamakulu ministre uchela chedo be ko anake noni Ben Barka be jelade o kuma oluka wele bla bubeima o wele la doni mi onana o magole ya dwala note ni bolido ikado jamana chama me bubebe mi nyoro donga o maboli ale wele la doni mi o dongele anana boli tuko kunde ko boli tuko bene koma do mata muto taxi lawa ngo bube takena minyi mi aita wele kana anga nyinga ka wele kan ngali ga robe nega kala tikara ay nega buli robe afara ko na foriye ibita kana sini kuzukuzu siritu juma do ya fe no ki wele juma fe afu ya fola go mi ta mine undale note elama nebi soro bulu wala iba fo da acho juma kadi semeni kala ko minye Ben Barka ale ko ni welela wa mana semeni kala ko otesega kolokolo na manya ka fo mato welela olu minena wa yu bla jamana ka kiri ka boloka ka Ben Barka wele mali deyana mali kiri ko wele o kelengi disi da mali disi la ko ni nganga ke kuma suluko ye anga gouvernement ere ma wo ni nganga ke kuma suluko ye jamana ere ma akwa me doni mina iko bi sefa wali miliyari chama ne be min kuma tunni kuma foledo ka fo de kala ni équipement militaire la chewo che bolot ma kola be de kanga wele kana benyin ngai dala kana wele lita da maide uma wele kiri ka tige mu ma kola akanyedo ikado nga fo bara kanga ke o nga gouvernement katega ikado awa ikado bube wele katla ka ikado Mahamadou Kamara wele modamu boare Philippe so o wele nga Ben Barka min yere tuye jamana kuntigi yere na koro ma baye ka ye ka fo de kiri de tele do ko lana ngaki jamana ikono kana nyinga dala kana fo kana somiye ka fo ko gouvernement ere transition ma do bo ko kokoro ko ye mini atise ka famu chugo sila kuma sebeni kala no ye Ibrahima M Gay kado info 24 kono ako ni ya soro transition ma ba fe jamana to ka dawla ka kiri jongo jom tege ko nyumana aku ka wuli ka joke Ben Barka tai aka nyenyi ne no te na turata abi fo mi ma ko défier la justice malienne e kelengi disi da Mali yere kuru kara kiri la ko ni o kele Ben Barka fe iya isa mi na te ka be ha kuna fo ni fle anye mi mo ikado info 24 la aka bido boli la mi nye ikado nga fo Ibrahima M Gay ale ka sebendo Amadou El Konare ne akadina o date bla nyen negatana ko Amadou El Konare mbi boni sebe mi nu kama le soir de Bamako o Bamako wula odo mi nye jamana nye ango minu mako star no ye ma minu nyele do ko sobe ma minu ni dawla babula ma minu ni sangabula ma minu ni jamachama bu bele jele do amma kacha sige donc li dala bala balonda na bala Amadou El Konare ani ma minu mbe agwa kuna foni di sebe nguro minu mbo kenaw kan Amadou El Konare nga adabla to do atime
Amadou Konare i ka dɔn ni muso in dɔnkili dala tɛ i ka dɔn ziiri dala tɛ yɛrɛ Amadou Konare a n'a kɛ muso cɛ in ba ye o de kɛra a ka sanga ye u k'a ma ko Jaba Sura i ka dɔn awanganakɔrɔ kɔni laban ye natigɛ wɔrɔ ye Jaba Sura n'a ka sara a n'a ka cɛɲi a n'a ka musoya danbe Amadou Konare i k'a dɔn sariya bolila kan article 21 min jamana sariya u ko min ma cybercriminalité Amadou Konare i k'a dɔn o ti bɛn jamana kɔnɔ saratigi min bɛ yen n'o ye procureur Touré ye Amadou Konare Touré a n'a bɔ dɔ kɔnɔ ɲɛna sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ayiwa min ye wulikajɔ ani cɛsiri miliyɔn 1 CFA Jaba Sura i b'o de sara dommage intérêt a ko k'a sɔnna a ma datugu dɛ a tun tɛ kaso la de a tun b'o la sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn Jaba Sɔrɔla min na i k'a dɔn o ye dajuguya ye Amadou Konare i k'a dɔn nani jugu fa nani banani Amadou Konare o dun ye kawale min di ɲa an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ abada i k'a dɔn jango ka o kɛ jamana k'o kɛ réseaux sociaux kan k'o sarada fa bɛɛ lajɛlen la Amadou Konare e ko a n'a se fila wa ayi sɛbɛnnikɛla ko o don kɔni kɛra sababu ye min ye tribunal o k'i tɛgɛ d'a kan maa min n'u y'a minɛ Amadou Konare polisiw olu y'u sago k'a la fɔlɔ a ye tile 2 de kɛ polisiso la prévenir kɔnɔ Amadou Konare tuma min n'a o dafara commune 4 na tribunal olu sɔrɔla k'a bila olu ka bolo kan olu procureur min bɛ yen o tɛ tulonkɛ kiiritigɛla min bɛ yen o tɛ sɔn Amadou Konare o yɔrɔnin bɛɛ u ko k'a ka datugu boli Amadou Konare i k'a dɔn u y'u sen don k'u bolo don min kɔni bɛ se k'a to datugulen bɛ bɔ bolo kan cogo min a ma ɲɛnabɔ Amadou Konare waati kelen sa sɔrɔninbaw ani delikɛlaw i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ye se kɛ kiiritigɛla ko k'a bɛ bila liberté provisoire fana na nka min ye miliyɔn 1 CFA ye a b'o sara nka kangari dara ye procureur Idrissa Touré fɛ sarakisɛ min n'o bɛ jamana kɔnɔ n'u k'a ma loi min ye 2019 056 min ni o bi jamana yɛrɛ taabolo ɲuman kofɔ jango a b'o ko min ma cybercriminalité Amadou Konare k'a dɔn nanijugu ani wulikajɔ cɛjugu i k'a dɔn kunnafonidi siraw kan a dabilali kɔni an n'a cɛ ma ja bilen Amadou Konare tiɲɛ yɛrɛ la réseaux sociaux c'est très bien a kunnafoni ka teli a bi mɔgɔw lafiya mais min kɔni ye a nkalon ye a ka ca a burujali ka t'i sigi ka maa dɔ ta tɔgɔ ma k'a fa n'a ba nani ka kunda fɔ ma Amadou o t'an ka danbe ye o de ban dɔ filɛ nin ye bon o t'an ka danbe o man kan n'o tɛ réseaux sociaux a nafa ka bon fo ka fɔ fɛn caman nɔgɔya nka e yɛrɛ min b'a labato e b'a labato hukumu min kɔnɔ o de y'a mɔgɔ siranna fana sabula n'i i m'i farati ko dɔ la i b'a fɔ u kana taa bɔ réseaux sociaux kan bon o kɛra sababu ye ka jugujugu caman bɔ mɔgɔ la mais a kɛbaw f'u k'a woloma Amadou Konare u ka bɛɛ kelen kan i k'a dɔn fɛn ɲɛfɔli karisa ye nin kɛ a ye nin bɔ tan nin kɛra tan très bien mais i fa tan dɔ i ba tan dɔ o tɛ ka jugu o t'an ka jamana danbe dɛ i ka mara bɛ cogo min na o de bɛ dɔ réseaux sociaux non o man ɲi Amadou Konare k'a dɔn sangatigiw i y'a dɔn Dɔwaku furanjɛ in na kamalenni dɔ fana t'a fɔra min ye trophée 5 ye a kelen y'o de ta o kɛra Iba Wane Sisɔkɔ Kayikaw ka den cɛnin nka n ye kuma dɔ mɛn nin kamalen in kan kununko dɔ ye n wele a ye cɛnin ko diya ye ka taa fɛ jaa dugawu den don barika b'a la ayi kana siga o la a ladamulen don Amadou Konare jaa a woloba o kɛra banabaatɔ ye fo ka taa fɔ ala sera ba in ma cɛnin n'a ka tɔgɔ n'a ka mandiya a y'i wakili don ba in na k'a ladon an b'o sereya ba in a ye ba ladon ka ba ladon fo ka se kunkololama a ka dɔnkilida waati dɔ sera a ye fanga sɔrɔ fɔ dɔw b'a lagosi k'i ba bi ta nka o bɛɛ la a bɛ ba in ta a b'a yanga n'i ye dɔ fɔ ba in ma a kɛrɛmatigɛli la o dugujɛ a bɛ dɔnkili dɔ bɔ ani ba in a tun b'o de kɛ mais min bɛ yen barika bɛ maa o maa na bangebaa dugawu bɛ cɛ o cɛ kɔ n'i ma fara a la i bɛ to dumuni yɛrɛ jukɔrɔ bi la 26 mars ni Aïdara bɔra a la ni ale tɛ maa tɛ se k'a fa jaa dugawu den don hali président de la république n'i ma kunnaja stade tali la i bɛ malo nka ale de b'a fa siɲɛ 5 jaa dugawu den don ala Iba Wane jaa barika de bɛ cɛnin na barika b'a kɔ dɛ ala k'a sɔrɔ dɛ ni dugawu b'i kɔ ka ban baara banna a banna Amadou Konare waati n'a ka waati ma se e ko bi taa an t'a bila yan i k'a dɔn waati kɔni a bɛ ni ka dafa an bolo yan sa min ye ayiwa min ye farikoloɲɛri kɛlɛkɛlaw ye olu bɛna u cogo sɔɔni an ka karamɔgɔ Usaz Bare Traoré i k'a dɔn an ka foli tanuba ye karamɔgɔ ala ye fɛn fila d'a ma n'a ye dugawu k'i ye a bɛ minɛ nka ni min y'a ka jeli ye kuma b'a bɛ dɔɔni di ne ma i bɛna dɔ fana la ala k'a kɛnɛ to an kɔrɔ ayiwa i Kuyatɛ
ne ko ala k'a kelen amina ya rabbi maa min bɛ dɔɔnin di karamɔgɔ ma yɔrɔ a mana kɛ cogo jeli karamɔgɔ tɛ dɛ jeli ayi ne karamɔgɔ maa min bɛ dɔɔnin d'o ma yɔrɔ an bɛ dugawu k'o tigi dugawu k'o ye dɔɔnin ka di yɛrɛ ma Amadou Konare waati dafara nɛgɛw kɛrɛfɛ Gibson control ale tun bɛ choix kɔlɛ la Amadou Konare daba tungara ni ala sɔnna sini an bɛ kɛnɛ ka sɛbɛnkɔrɔ bɛ bɔ k'olu lakali Gibson control baara ɲɛna wa sala